Malinga rigoi. Abija de. Akadi rekaba. Ndesani. Wato bija katafe. Inshallah. Ni ala sonama. Ala ka nguna ja. Amin. Ala ka sawu nyuma. Amin. Mantora siti la ko. Ndala tanu. Ahaba. Warba siti rela. Eleni ye hagli jigi Amadou Toumane Touré la bi ala ka hinala. Abbe kluge munundo. Wala Yusuf koni. Anaka pula. Wala Yusuf koni. Ego chugodi. Ye hagli jigi Amadou Toumane Touré la ala ka hinala. Ala ka hinala. Desani. Wala Yusuf koni. Kanu shi toro ka jidi ke lafiyaw la. Munu mi tiɲɛ so badabada dali ala ko nɔgɔyaw ye. Ayiwa k'a fɔ ko bɛɛ k'i bisimila. Kunnafoni kɛnɛ don k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ fasiri sɛbɛnw de b'anw bolo kama ka nɔgɔyaw ye. Ala se ko ɲuman ala ko nɔgɔya an yɛrɛ jurutigi o y'olu ka baara ye ala ka nɔgɔyaw fana ye. Ko bɛɛ k'i bisimila Yusu. Fɛn min y'i k'a dɔn a baarakɛlaw ye. Fɛn min y'i k'a dɔn Kayi ka taa se Dakar port la ka nɔgɔya don kow taabolo la o yɔrɔ ninnu na. Ayiwa ko min y'i k'a dɔn u maa fila de kanabɔlen don an bɛ waati min na ko sisan olu de kɔni ka sɛbɛnw bɔra Kayi marabolo kɔnɔ k'u bɛ ɲɛmaaya ɲini n'o ye délégation régionale des chargeurs de Kayi ye. An ka marabolo fɔlɔ don o jamakulu la Bouakari Dugure ale b'o la o kumana a y'a jira k'a fɔ ko i k'a dɔn Kayi la kalata ɲɛ o kumana ko fɛn min y'i k'a dɔn kalata ye a dɔ la k'a bɛ kɛ ni hakilina taabolo minnu ye fɛn min y'i k'a dɔn k'a fɔ ko chambre de commerce olu ka hakilinaw taabolo o de b'a ko pereperelatigɛ ale yɛrɛ y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko chargeur minnu bɛ min ye a bɛ k'a dɔn o lɛrɛ 5 la sa moro a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la biro min bɛ n'o ye Cɛmɔgɔ Sangare i k'a dɔn ale kɔni y'a ka démission di ale y'a ka démission bila waati min na i n'a fɔ parti professeur Cɛmɔgɔ Sangare ale y'a bila waati min na i n'a fɔ parti y'a ɲini cogo min na min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u tɛmɛna ni ko ye commission dɔ bɛ yen awɔ n'o ye jɛkulu dɔ ye o kɔni sigilen dɔ awɔ min ye kalafili bɛ se ka labɛn cogo min ani k'a dɔn awɔ maa min sugandira moro bɛ se ka kalikan min kɛ 23h waati min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la commission u sigira nka moro a bɛ k'a dɔn a ma bɛn ko ma awɔ min ye 9h nin don a bɛ k'a dɔn u taara nin ko kelen in na koyi maa 4 olu de tun bɛ ɲɛmaa ɲini na i bolo kuru Mustafa Diko Adama awɔ Jara n'o tɛmɛna ka bɔ yen Mari Manca Jara fo ka taa se Cɛmɔgɔ Sangare ma moro i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin ko kɛlen u nana ka na batiri u ni ɲɔgɔn cɛ a batirilen a bɛ k'a dɔn adama yɛrɛ kɔnɔ min ye maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye biro maaw ye maa 49 olu ko an bɛ a bɛ k'a dɔn cɛba in fɛ n'o ye Mari Manca Jara ye Mari Manca Jara a bɛ k'a dɔn min ye président min bɛ yen k'i bɛ trupatiyage kɛ ani a bɛ k'a dɔn ŋanamu kɛ a sigilen kana filɛ dɛ n'i b'a kɛ i b'i kɔ don k'a kɛ président min bɛ yen a dasira Allahu akbar Cɛmɔgɔ n dɔw ma kungo ko ni Cɛmɔgɔ ma k'a ye ko adama bɛ ci Modibo Dembele kɛ a ma fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen yan walama a bɛ u kɔni ko maa ka bɔ u yɛrɛ ka tɔn kɔnɔ awɔ ne Marima ayi o ye candidature à la présidence de o ye présidence de awɔ ko candidat dɔ ni ɲɛmaaya in tɛ fana o ni ɲɛmaa in tɛ kelen ne ɲɛna ko tɔn ɲɛmaa de bɛ i kana bɔ o la kɛ ayi dɛ walama tɔnden bɛ se k'a kɛ tɔnden bɛ se k'a kɛ aw bɛ danaya de da maa dɔ kan politiki dɔn e tɛ politiki dɔn ma politiki kɛ musoman ma politiki kɛ a banna an tɛ gouvernement na moro min ye Mari Manca Jara moro ale a bɛ k'a dɔn maa 49 olu ye kalafili Mari Manca Jara ye maa 9 dɔrɔn olu ye a bɛ k'a dɔn min ye awɔ maa min bɛ yen n'o ye Cɛmɔgɔ Sangare i k'a dɔn olu ye kalafili ale ye moro i k'a dɔn bi kabini Mari Manca Jara kɔni sigira a ye wele bila an bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maa si ma gaɲɛ maa si ma gosi adamaden kɔni gaɲɛna moro a bɛ k'a dɔn min filɛ nin u y'a lajɛ a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'u ka dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen ko bi se transition ma wa i k'a dɔn awɔ min ye o kumana nin bɛɛ lajɛlen kan ani transition a waati moro kɔnkɛrɛ kɔni kɛra a bɛ k'a dɔn bonya ni karama kɔnɔ musow ka ɲɛmaa sa moro a bɛ k'a dɔn awɔ min ye o adjoint fɔlɔ o ye a bɛ k'a dɔn madame Katile Ajaratu Sɛni a b'a jɔyɔrɔ fa o b'a jɔyɔrɔ fa moro a bɛ k'a dɔn min ye maa min bɛ yen madame Sanogo Fatumata Keita ale a bɛ k'a dɔn min ye ale ye kɛra première adjointe muso ka jɔn na min ye a bɛ k'a dɔn finance ye o tɛ Kɔnɔbugukaw ka Sanogo ye muso ya Alimusafa Sanogo furumuso de do ta awɔ
Ça aussi sont nos femmes. Oui, quand même. Vous n'avez pas mon femme d'aujourd'hui. La bargala ne mon femme begacha. Ah ouais, Fatikaya. Madame Bamba Fatikaya. C'est premier mon femme. Allez, mon famille. Voilà. Nana Siribe, c'est mon femme. Abana. Minye Gado, Madame Van. Bintou Kone, c'est mon femme. Oh, Madame Fatmata Keita. Madame Sanogo Fatmata Keita. C'est mon femme. Abana. Konobugo Al-Musafa Sanogo. Awo. Ufurum Sodu. Tabarakallah. Upma. Muro Alekera Avocado Finance Premier Argenti. Upma Amba Fosa. Kuka Ambe Kongre Warema. Allah Sonama. Allah Kasawima Nama. Mi Usman Mahaman. Naleka Fasri Anya Bo Mali Tribune Ngono. Nala ya nyuma teme we tabarakala o fana do jabi baye ndesani fana yusu karo ka fono te adema a jamaka bo chugo mi ikado ako kacha o chugo kele fana ay me fina kamni chemugo fe chain jonguna Traoré we adema bla awo adema chirade akun chirade anda do nabna faranyo ngane parce que chemugo maseka adema jirango kele fode nta farale nyonga chemugo maseka adema jire chugoshi anda marma jafana talaje sabu yelema fana yengo minyawo takula bano maka fangle o fangle shishira na mafenye takula ka manjala abana mafembo abarikala abana ala ga ngura ja amin tabani fadire le pousse mbaleta ni le pousta ikado ka fo mali kelendo watikla okuma kan o fana ye kelenye wa o keledo awo o keledo abana yusu ko ni ikado ka fo demedo nyonya ye ka kasi demedo nyonya ke ko tabulu la yad agali ko ba fulani tani flasan ki bai ka fo kale re kun jele do ni sigi ka foy ko mali ye kelenye wa klabali do atikla ko nga ko yadi sone ngoro ko o masa minye faransi ye ani ikado akabulu la mo aka fenglande no MNLI ko oluku mbe ikado yire ma horonya ani kan horonya de nofe ani jamana ku ka jamana duma oluku mbode nofe mali la ya olu yu banamini yadi ani sigi ka kuma ni nyonje no ye negotiation ye maso ma abada o ko de nake sababu ye ka jie bela jile ka wulu masiri tabaw cheka na aunga dugukolo fa ya foka nyokuru njori minye ikado wa maputerenya jama kulu fu jama gwanza ebe sarige dogo ko de kana fomene mais ni mi khata wole fota bolo tibiranda la sa mais nyede bi ka ye kono di tew Faransi ni oni nana sanjoli ministma ko sanshigi alu mamalo ya kafo sanshigi au be popa poni ta mamena shishimabo kote klona malila no ani yere jabo ko dakana do kuma la on ngana fenfo hakli be mali ambassadeur de Faransi ibeka ka watila oye ni ma fo jalo do fedo keta tede aide ko to ko borani ko sa jalo do de mbe ko de fi tumani jume jallo aye ni ma fo de do ala ni uyo kekele ko wele kana katla ko wele kana ko ke faso jugu doye abana bima tumani bla bima galama bla fengo ni so wallahi ala ka tiense kama nye to ni jume jallo do mami nofe o tunta tu ka nonde Musa Keta do ala ka hine ikado Musa Keta la nye to ni jume jallo do ale nofe abana ala ka hine mbaliala nya do Musa de Saula Balaya Kwati afum sofle falaje awo douane voilà ogona yusu minye ikado ko isa ko yarugun sona ko nga faransi na bolo ko no maw ye fe munu nglanga na no yemena la ekulu de banoma onina ka sababu yesa ka soro kana ni jie bela jile ga wulo masiri tabaw ye envers sanchegi mume jie dongo do saya jie dongo do bone jie dogo do ikado malo o kelendo anda ya sanchegi kono tama mena shiji mambo no mabo ko lo sheda mabo jila ka kla ka anto lasa ko ka on blaka anto pani rejala ikado ka foko en plein vol o mi mbora nga fanga blo nyema da o kera faransi ka kalfa ko ense sababu ye yusu ibaye ka fosa fe mi o ko enye ka ambesege o kuma kele ma bi négociation dialogue ko de kuma ma fo wa ko dialogue national inclusive semve ko mi nye la nyini make jamana de unve wa aywa ko ka fo ko ka ikado sigi ka kuma ke ani ba manji uni nyonje munu nye mali deunye o kuma na mi nyanga salama tomba jamana ko na ho conseil islamique o tunye ikado ka fo ulubla chila ulubla la chimina aywa ko kunye ikado ka fo kuruna ni bonyongo ye ka ikado
mau ka i k'a dɔn an fara ɲɔgɔn kan an ka tila ka na i k'a dɔn o kuru naani kɔnɔna la laɲini minnu kɛra ko min ye i k'a dɔn ko refondation nationale o kuma i k'a dɔn k'a fɔ o ye laɲini fɔlɔ ye o sen fɛ i k'a dɔn ka yɔrɔw furan k'u saniya ka latileniw ni lasaniyaliw kɛ o bɛ don kow taabolow la laɲini minnu bɛ kɛ yen olu na ta k'u lajɛ a ɲumanw k'olu don ba la min ye k'a dɔn k'a fɔ hakilina bolodalenw ye olu bɛɛ lajɛlen na ta ka don ba la o sen fɛ min ye dialogue national inclusive ye n'o ye DNI ye kɛmɛ jɔlen na maliden na 90 y'a laɲini kɛ o sen fɛ k'a fɔ ko min ye sigi ka kuma ye k'o ka kɛ an yɛrɛ ka jamana bamanciw fɛ o DNI n'o ye i k'a dɔn dialogue national inclusive ye o min kɛra Yusu i k'a dɔn k'a fɔ ko o jama kelen olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn fondation refondation nationale nin kɛnɛ kan ayiwa min ye o ko ye ka taa kuma batiri ayiwa ko fɛn min ye k'a dɔn ko ka maaw ka hajuw ka ɲininka joona joona ka o kalataw walama k'o baaraw bolo da ɲininkali kana da duguba kɔnɔ ma ɲininkali ka se togodaw la burusukɔnɔnaw la bugudaw la buguda yɛrɛ kuntigiw n'o ye dugutigiw ye ka taa se bolofaraw ma hali k'a dɔn k'a fɔ dagaw k'u ka se nin bɛɛ lajɛlen na ka labɛnw sabati o kumana hali cikɛlaw bɛ fan o fan fɛ u ka wuli ka se nin bɛɛ ma maa si kana kɛ bolo kɔfɛtɔ maa ye k'u bɛɛ lajɛlen la faamuya sigi ka kuma o ko kɔnɔna la o kumana sigi ka kuma min n'a ma ɲɛmaaya bɛna ta k'a di Haut Conseil islamique ma olu ka wuli ka jɔ kɛ olu kɔni ye maaw ye minnu jɔyɔrɔ ka bon nin ko in taama na kosɛbɛ a sabu kɛ fɛn min ye i k'a dɔn ko maa caman bɛ yen i k'a dɔn ko bɔnɛ o de bɛ jigin u ni maa kofɔlen ninnu da la an ye minnu madan ta k'a kana kɛ u kɔ olu de y'a ko yɛrɛ tigibatigibaw ye n'u ko min ma ko vrai acteurs o kumana ko tɛ se ka kɛ olu kɔ cogo si la ni sigi ka kuma ma ɲa k'an bɛ lakilenin kɛ ka jɔsen kura ta o kumana Yusu ko don o don olu de bɛ ta yaw ni ka taa n'u ye olu de balilen don ka t'u ka cikɛyɔrɔw la u ka cikɛfɛnw bɛ ka jeni olu de ka baganw bɛ ka ta ka taa n'a ye wa olu de ka forow tigɛlen don u la ayiwa min ye i k'a dɔn u ka wɛrɛw ye ani i k'a dɔn u bolomada yɔrɔ fɛn caman k'o bɛɛ de tiɲɛnen don bi k'o bɛɛ tigɛ olu la o kumana kuma tɛ taa olu kɔ fɛn min ye o ko ninnu ye i b'a ye k'a fɔ ko denmisɛnw n'an y'olu ta ko olu bɛɛ kalanbaliya la san joli bi denmisɛn ba joli i k'a dɔn ko o yɔrɔ maaw kuma ninnu tɛ se ka kɛ olu kɔ f'u ka ye kɛnɛ kan olu de ye acteurs yɛrɛw ye o fana tɛmɛnen kɔ min ye i k'a dɔn bonya ani tanga ka ta ka ɲɛsin jamana a ka taabolow ma jamana yɛrɛ fana ka bonya jamana denw fɛ sa o min ye k'a dɔn naaninan ye o de ye i k'a dɔn k'a fɔ min ye hakilina min bɛna ta o hakilina i k'a dɔn o ka don ba la an ka tila ka wolomasiri taba dɛmɛbaa jɛkulu k'o ɲinini bolofara caya k'a sigiyɔrɔma caya yaasa an dɛmɛbaaw bɛ se ka caya wolomasiri tabaya sira fɛ cogo min na min ye laɲini duurunan ye o de ye sa k'a fɔ ko Faransi b'a ka ɲɛda filatigiya min na anw fɛ yan u bɛ taa ɲini jugu ni i k'a dɔn k'a fɔ mankutu tiɲɛ min na k'a sera a dan na k'u k'o jɔ ten anw ni olu cɛ hali n'a banna bi i k'a dɔn k'a fɔ a dimi tɛ anw na an n'u cɛ hali n'a banna bi o tɛ anw tɔɔrɔ k'a sabu kɛ fɛn min ye ayiwa Faransi u ye wo min se anw fɛ yan u yɛrɛw b'o dɔn fo n'a y'a sɔrɔ wo bɛ an yɛrɛ fana ka kulusi la an ye yɛlɛni min daminɛ n'an tɛ se ka taa yɔrɔ jan ni yɛlɛni in na fo n'a kɛra o ye ni wo t'anw yɛrɛ ka kulusi la fiyewu ko an ye yɛlɛni min daminɛ an ka tɛmɛ an ka yɛlɛni fɛ hali n'a ni Faransi cɛ jɛngɔmaɲɔgɔnya n'o o jɔra anw ka mɔgɔ si t'o la o kumana ko fɛn min ye nin ko ninnu ye ni i k'a dɔn wo t'anw ka kulusi la an ka yɛlɛjiri in na f'a bale an ka se f'a legelege la o ko nin ye dɛmɛdonɲɔgɔnya ye le pousse ka dɛmɛdonɲɔgɔnya don k'a ɲɛsin an yɛrɛw ma u ka bidon bɔli don Moro an tɛ taa sugu la an ka tila k'an masaba cogo o tuma an ka ɲini Sedina fɛ an ka taa groupe commerce la min ye Ablaye Mayiga n bɛ taa Kura Vert la pharmacie Kura Vert la e ka taa commerce la an bɛ taa Kura Vert la ayi dɛ an fila bɛ taa Kura Vert la wala i t'o fɔ cɛ e ta ye ɲɛ mun ye dɛ a bɛ daminɛ Kura Vert de la k'a laban ye partage égal an y'a tila de ne y'a tila de Moro an bɛɛ lajɛlen ka wasa sɔrɔ yɔrɔ min ye aw k'a dɔn Petro Bama Moro an ka karan yɛrɛ fo nin sanga in na Moro k'a ni baara bɛɛ ni ce Moro an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni i ye kunnafoni kelen min da ne bɛ sigi o kan a bɛ indicateur de renouveau min ye Yewa Dunbiya ale kumanen don min ye aw k'a dɔn ka kuma ni aw min ye banbanciw ye n'o ye i k'a dɔn bengelikɛla ninnu ye n'an b'u wele ko jihadiste
police moro anga gouvernement e ka do ko luko ko minye aw ka do oluma afoko maka kede de minye ngani mamia haklinata olubo foku walenyman don moro aw ka do anga gouvernement e ka do olu yen kuna foni boka be ninti do wore moro aw ka do communauté international no nyema e krengren la franzi olu ko ne ajira ka foko awni bambanje nu ko anga nasiki chukojila o moro be ka am kele bayro de nugo moro ma kamana gwane kele bani u ka here to law olu ka here tawnga kele bani no ibine kologono hal ne sa ku soro ba ta ka bu bo balala hal jiri dili abara ni yo ya ba fo ko sekila oredo bro be avocado nyera la dialogue national inclusive ni ya mafo o koni avocado malide umara la nywanga mina o ya jira ka fo awaminya anga pumani bambanje nuye bingali kala nuye yada agali muro avocado ani amaru kufa olumuni malidenyi moro mami nga tinya bese ga mabi no ye avocado usas l'éclaireur le sage imam Mahmoud Digo moro avocado minye tinyerela ale kunye tashe ndo sigi senga no mission de mission de bon office bons offices akato mission de bons offices mi avocado usas l'éclaireur Mahmoud Digo ale koni abada ko ale koni ba fo kwanga sikafon manuye kanga na malame mali deundo nanzigira kap manuye muro akacha alafe mi avocado ambi bekelega noluko ala ango ala noluko Mamadou Dine ango Mamadou Dine usas Mahmoud Digo ko muna ubsika bamulo ko amali de namado kanga sigapma foni ala ko tede abana no ko ndo ambe yeme ala kele no muro nin galo santan tamake wallahi nyet le kele mamne ni yoro la me ma flaka nyesigi mali ko do de afo e yara anna kenna ta kama ayi gasiti da fo kabna la kandan eni Mahmoud Digo masigi amaro tuwani turo be sobi muro Amadou ko angandi ngeski ka foye kale bi kele do ale generally wale kele ban jamana la kamba damna anta kunjero do kibe minute kelenga kele la community ba kelenga ka akmafo wasa bengana ako na umanya ka kwa kake ko abe kalo joli musaka nofe ko kalo kelenda majamana nyema ako aya chonga ke sabai ako aya chonga ke sabai sabu keledu abana o sababu mi fana dira ulo masita ba nyemo yo ci wara kulo masedi musana kele nene ala na kreche kata ulu kono doku ko kake Amadou ko kake ulu kono wallahi Allahu akbar muro jamvan 50 bo mi avocado Amadou tuwani tura be chenso bi ako on nebi kala dongoy angana angat kesi gafoy bela jele itafo usas l'éclaireur Mahmoud Digo le sage muro isa kawjum gafola mi Mahmoud Digo très respecté muro ayajra kafo mi ambade undu mi avocado umurtira ko mina ani mimbu haglana ango nyinin ko don muro ikado kele mi gouvernement Sumel Bube Maiga ni ale era kwa sa membe de nanabi muro avocado nyerala olu ni avocado jamana nyema mbe ikado awa bembe besu bela jile tara minye avocado ko bale ninga tlaka Mahmoud Digo ka ke mayuye waya sura Abla Idrissa Maiga ale haklina de haklina sigi senga wi ale rebulo barala awo ale haklina ka sigi senga muro Abla Idrissa mbe do ninga de bima wali bla ngunu mana sade abana Allah akbar moro mi avocado yoro munum be nyerala awa Sumel Bube Maiga ale gele avocado minye kale ka Mahmoud Digo ninga abulo boni na moro ikado ko awa minye anzigina korole magoy no ikado si gapma aywa moro ma yoro munu be no zonde nyono kata se avocado farabuguma moro ali avocado minye o yoro kasuma doni mi oti dore o conseil islamique mi o ka madobe no mufa aidarai ale ko ni o kuma fo ka bi ko sumale ka waikado ko mi o conseil ka wuliga jodo de moro ningo min flani mi avocado nyerala mi mufas aidara ale ni pumafo ako mi awani mi flani ko avocado jamana donde benaka lasigil ni mno demi deni moro ka anga pumani nunye avocado aida mashwe ka pumado fo renouveau avocado ka nyingala no avocado renouveau matin
o tɛ sa kabaya awa ni Fanta Tumuta ani Fanta Tumuta ni Konare abana olu de bi baara kɛ Moro ale y'a jira o kuma kɔnɔna na renouveau matin kɔnɔna na k'a fɔ awɔ min ye ko sigikafɔ ani aw ka don ka ɲɔgɔn ye ko a bɛ sen na koyi abana Moro o kuma aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin ko min kɛra sa min i ka dɔn gouvernement kɔni i ko yɛlɛma dɔwɛrɛ tɛ gouvernement y'a jira communiqué dɔ la k'a fɔ olu ma maa bila a la dɛ ko nka ni maliden min wulila i k'a dɔn ka wuli k'a fɔ k'i bɛ taa kɛlɛ ba k'olu kɔni b'i fo k'i waleɲuman dɔn n'a sababu ɲuman b'i bolo olu ni fo n'i ka baara ye musokulu dɔw ma ŋaniya siri yan nɔ ko f'u ka baara kɛ wa a banna olu nana fɔ ka u hakilina fɔ an ka kumaso in kɔnɔ a banna ko ni muso o muso bɛ se ka far'u kan hali n'u yɛrɛ b'u ka transport bɔ ka taa a banna n'a y'a sɔrɔ ku fɔ kɔni ani yadi ni muso bonya b'u yɔrɔ ko n'olu sera diɲɛ don o don ko kɛlɛ in bɛ ban Moro ala k'a sababu ɲuman gouvernement kɔni ye foli lase k'a fɔ awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la maa min bɛ k'a fɔ awɔ n'u ko k'o sigikafɔ ka kɛ ni awɔ bamanji ninnu ye i ka dɔn olu ma maa bila la dɛ nka ni maa min ye hakilina sɔrɔ i ka dɔn k'i ye hakilina ɲuman kɛ a ka ɲi a ka ɲi o ti dɔwɛrɛ yala gouvernement fana bɛ ka yɔgɔyɔgɔ communauté internationale a ma fɔ ko bɛɛ k'i sen don a la wa a banna ni min bɛ se ka min kɛ o k'o kɛ communauté internationale k'i sen bɔ an ka société civile sen na dɛ a banna a b'u ni gouvernement cɛ a t'u ni société civile cɛ dɛ a banna n'u y'a las'anw ma o tɛ ɲa dɛ Yakuba Dunbiya n'ale ka fasiriya an y'a bɔ indicateur kɔnɔ u ni communauté k'u ka kuma fɔ ye anw yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ min sɔrɔ an ta la an fana b'o kɛ yan a banna a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafa o ndesani hakilina ɲumanw ta kuma sera sa koyi n'o tɛ an jɔ ko malidenw de bɛ ka fa diɲɛ don o don communauté internationale bɛ ka fa wa n'an bɛ min fɛɛrɛ min kɛ dɛ o fɛɛrɛ ka kɛ sa olu dala minɔgɔ t'u dala a banna u ka buguda ma jeni u ka suma ma jeni u ka denmisɛnninw bɛ taa ekɔli la u ka denmisɛnw bɛ taa ekɔli la u bɛ si cogo ɲuman na u bɛ wuli cogo ɲuman na a banna anw bɛ ɲɛ kelen ni sunɔgɔ la yan a banna ko communauté internationale n yɛrɛ ye tɔgɔ ye mun communauté ko kuma de kɛra sa an kana sama nin kuma in nɔfɛ Yusu min ye ka dɔn Nouvelle Horizon n b'ale ta ni ye Nouvelle Horizon ta ko anw ka adamadenya tabiyaw ni maaya ɲuman i k'a dɔn k'a fɔ ko burujara koyi o bɛ ka buruja diɲɛ don o don ka taa fɛ ni dabolo sigiyɔrɔma caman ye nka nin bɛ tali kɛ dabolo min kan o ye lutukile waleya dɔ ye muso fila olu ka i k'a dɔn jɛngomaɲɔgɔnya ko lesbienne hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ nanzarakan n'a fɔ cogo don lesbienne i k'a dɔn ko wulikɛn bɛ olu nɔfɛ bi dɛ Yusu sigidaba 4 na i k'a dɔn k'a fɔ tribunali n'o ye tribunal de la communicati ye olu kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ lesbienne nɔfɛ bi n'o ye lutukile kɛwale dɔ ye muso ni muso olu ka kanuɲɔgɔnya an'u ka kafoɲɔgɔnya hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ Denba Kɔnte ale ye an lasɔmi bi ni fasiri ye a ye kalimu ta ka kunnafoni di an ma a ko fɛn min ye i k'a dɔn n'i ye i k'a dɔn nanzaraw olu ka i k'a dɔn siginiden yɛrɛ basun bɛɛ bɛ gafe min kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen sindi bɛ gafe min kɔnɔ n'o ye dictionnaire Robert ye ko n'i y'o ta k'o lajɛ ko lesbienne kɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye muso ni muso olu ka i k'a dɔn jɛngomaɲɔgɔnya kafoɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn jala minnu ye si kelenw ye olu ka kafoɲɔgɔnya ko lesbienne k'a bɛ nin fɔ o kumana ko i k'a dɔn ko n'i ye dictionnaire Robert o lajɛ k'a bɛ nin fɛn min fɔ k'a b'a jira k'a fɔ ko kanuɲɔgɔnya ani i k'a dɔn kafoɲɔgɔnya sabanan i k'a dɔn maa fila ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛɛ lajɛlen ye si kelenw ye musolaka fila ni ɲɔgɔn cɛ kɔni o ye Ala komani ye de ko o de parce que Ala ye bin da lutu Ala y'a fɔ a ka kɛ cogo min olu ko k'olu t'o fɛ ayi u t'o fɛ ko Ala ka baara ma ɲa ne ko jumɛn ko k'u ka sapeur pompier wele o tun ye lutukile kɛwale dɔ fana ye olu gɔrijɛni dɔ o ye gɔrijɛni dɔ awɔ ninnu t'o ye o ni ye ko mun kɛ ko sapeur pompier k'a y'a kɛ Ala kama kan tan ni position na o ma o y'a sɔrɔ mun de kɛra Yusu sapeur pompier nana kɔ kurulen sɔrɔ ale tɛ se ka kɛ ayi k'a y'a kɛ Ala kama kan tan ni position na ale de ma taa cɛ kɔrɔ ko cɛ ka jan sɔrɔdasi ka ko koyi o b'o baarayɔrɔ la su fɛ a bɛ tugu o kɔ ŋanama o yɛrɛ fɛ ko cɛ ni cɛ ka teriya don jaa ŋaniya b'ale ma ka sɔrɔ ka na ni jogojuguya ta k'a b'o sɔgɔra sɔrɔsɔgɔ ko n kɔnɔ o taara labɛnw kɛ ni fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛra a fɛ a nana n'o ye a sago ma sɔrɔ sanga a kɛra cogo dɔ ye o kumana a ma ɲa min kɔ maa si ma se ka gɛrɛ u ye sapeur wele sapeur nana sɔrɔ cogo min na a ko k'a y'a kɛ Ala n'a kira kama a kan tan ni position na n'a ye ale fɛn bɛɛ bi sa n'u y'a tilen dɔrɔn hali n'u k'u b'a tilen dɔrɔn a bɛ sa Ala kosɔn sa Yusu an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye min ye Denba Kɔnte ye ale ko min ye k'a dɔn n'i y'a walawala nin gafeba ninnu kɔnɔ k'a bɛ nin de kofɔ muso fila ka kafoɲɔgɔnya an'u ka jɛngomaɲɔgɔnya kanu sira fɛ
Yusu ko ni san laban nunu na ko ni ngele do ikado ka fo ko nyonyale mbaye anw fɛ yan o sanga wulle do wa barika do ne do anw fɛ yan bi kosɛbɛ anw ka maaya ni fɛn minnu tita ko olu de kele do ikado ka fo anw sigi ɲɔgɔn bi haka ja Bamako faaba kɔnɔ ya la capitale capitale kɔnɔ ko ka ca Yusu kiba ye k'a fɔ ko min ye ka dɔ wuli ka jɔw ye olu kɔni ngele do ka jateminɛ ni kɔlɔsili kɛ ka ɲɛsin ni maa kofɔlenw ma minnu b'an ka adamadenya tabiya tiɲɛ yɔrɔ ɲini ani ka i ka dɔ a buruja ka maaya yɛrɛ don galamala ko min filɛ nin ye anw ka jamana kɔnɔ ya ko tribunal communicatif tribunali o ko olu ye wuli ka jɔ kɛ lesbiennu nɔfɛ i ka dɔ k'a fɔ sisan kɔni ta bɛ wuluku la koyi fɛn min ye Yusu ko min ye réseaux sociaux ye laban na kunnafoni cɛrin sira ninnu fɛ Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko ni lutu tile wale ninnu ko olu de bɛ i ka dɔ ka ɲɔnya o fɛ k'u bɛna wuli k'u nin da o de kan ka jɛkulujugu bɛɛ lajɛlen da walo ka sokɔnɔminɛnw kɛ kɛnɛma minɛ ye réseaux sociaux kan o an ka sigiw la o ko baara de daminɛ ne nin ye dɛ procureur Idrissa Ashi Touré ale n'a ka cɛdenw k'u ye wuli ka jɔ kɛ nin ko ninnu kama ayiwa ko a bɔra ka ja dɔ bɔ ni ka kunnafoni di ja in kɔnɔ n'o ye video ye ka bɛn ni arabadon ye octobre kalo tile 20 tɛmɛnen Yusu substitut du procureur communicatif kɔnɔ a y'a prépare latigɛ k'a fɔ ko maa minnu ni sigana maaw kun don k'a fɔ k'olu de bɛ nin waleya in na n'o ye lesbienninw ye ayiwa k'u caman minɛna o tuma ko k'u don bɛrɛ la kabi sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 16 k'u ye wuli ka jɔ kɛ k'u ye caman tigɛ k'a k'u ye kabaa koyi Yusu ko ɲininkali busamisɛ tara k'a gan u la ko min ye u minɛkun ye wa k'u ye message minnu bila n'o ye kumakan ye ko message vocaux o messagew de nɔfɛ dɛ ninnu nɔbɔlen filɛ fo ka taa i k'a dɔ tɛgɛ da u kan k'o bɛ dankari an ka adamadenya tabiya ɲuman sigili la a bɛ dankari an ka maaya i k'a dɔn a taabolo ɲuman na a bɛ i k'a dɔn maaya taabolo ɲuman yɛrɛ fana buruja ko min ye i k'a dɔn commissaire ye 5e arrondissement u y'ale wele k'o bila baara la o kumana k'u k'a lajɛ o kumana ni maa kofɔlen minnu filɛ u k'u jɔjɔlimajɔ ni k'u nɔbɔ maa 4 siganamaw ko lesbienninw don o kumana u y'olu cɔmi u tɔgɔ di tɔgɔ b'a la u ma bugunatigɛ Allah u y'a dogo u k'u tɔgɔ fɔ ayi u ma sɔn o ma yan fɔ an bɛ la donna nataw la u k'u tɔgɔ fɔ on sait jamais u k'u tɔgɔ fɔ mais on sait jamais wa ni denmuso ye bi moto kuranin b'a bolo ou bien a bɛ mobile kuranin kɔnɔ tilenin bɛ yɛgɛyɛgɛ téléphone kuranin bɛ yɛgɛyɛgɛ a bɛ u ka téléphone ko fɛn dɔ 12 wa iPhone fɛn dɔ 12 wa mun mais 13 ani Camon 17 olu nɔfɛ ta ko ma nɔgɔn bi dɛ o ma nɔgɔn dɛ o fana mana tɛmɛ i bi sɔrɔ ka gangster ɲumanw y'a la ani waxi dakabananin ninnu min ye talo ye o ɲumanw bi don musɔrɔ bɛ tentigɛli ma n'a y'a ɲaamɛ mɛsi don periki a bɛɛ bi ɲa wa ni y'o y'a la bi dɛ a dakɔrɔ k'a ɲininka a bɛɛ tɛ dɛ dɔw ta y'u halala u b'a sɔrɔ baarada cɛ ka kuma a ko tɔw ko ginu ale ko a geni ɲɔgɔn i b'a sɔrɔ a donnen don geniya la astagfirullah o kumana Yusu ko 5e arrondissement ko olu ye siganama 4 u y'olu cɔmi sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka ta k'olu sɛgɛrɛ k'a kun ye sɛgɛsɛgɛli a ma fɔ k'u don fɔlɔ dɛ o kumana Yusu ko min ɲɛfɔliw fɛ substitut procureur communicatif kɔnɔna la u ka ɲɛfɔliw fɛ a ko nin dabolo min filɛ n'o ye lesbienniya ye muso ni muso k'a ko de ɲɔɲɛlen don an ka jamana kɔnɔ bi wa ko farafinna jamana caman bɛ yen a kɛlen don dabolo de ye wa u bolo de bɛ ɲɔgɔn bolo koyi u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o kumana wari wa ko nin tɛ taa musaka kɔ nin ko sugu ninnu bɛ taa musaka kɔ muso yɛrɛ ladonni ye musaka de ye koyi jango Yusu o kumana baaraw tɛ taa kɛminɛ kɔ koyi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ baara si tɛ taa kɛminɛ kɔ o ye baara bɛɛ de baara minɛn ko b'o la minɛ b'a la kɛ ala ka da masiri ma o tɛ minɛ ye ngo saramaya tulu tɛ minɛ ye marinjiw tɛ minɛ ye ani a machine an n'a kasajalaw ni bɛɛ tɛ minɛ don machine fɔ sa maana sa a bɛɛ kɔrɔ wa machine dɔw bɛ yen u b'olu sa dagɛlɛn na koyi kana nin fɔ n ye dɛ o machine b'u bolo dɛ machine fana ɲɔsi ko la wa Allah ɲɔsi machine wa mun kɔ ala kosɔn a to nka mun ye machine ko kuma nana yan sa o kɔnɔ Yusu ko substitut procureur ko ten o fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ Mariko Sisɔgɔ ye ale ko ninnu kɔni ko siganamaw de don a ma fɔ k'olu don fɔlɔ nka u minɛna fɛn min na o y'u yɛrɛ ka kumakanw n'u ka taabolo an'u kɛwalew de ye ko ninnu bɛ maa tɔw su ka kɛ tiɲɛni ani jogojuguya fari dali de kan hakaja ni minnu y'u ɲamada ninnu fɛ k'u b'olu de su ka i k'a dɔn hakilina jugu ani jogojugu don olu la k'o tɛ ɲɛ anw ka jamana in kɔnɔ n'o ye Mali ye ko
min ye k'a dɔn ko ɲininkali yɛrɛ tɛ nin ko la ko maa t'i yɛrɛ bila hali sariya ko kumana nin na fɛn o fɛn bɛ yen n'an ka adamadenya tabiya ɲuman tɛ taa k'o kɔnnen don anw fɛ yan ka kɔrɔ k'a sɔrɔ sariya ko tɛ o kumana ko min ye k'a dɔn ko kɛta minnu bɛ sen na bi k'a tɛ bɛɛ bi a tɛ bɛɛ sini wa n'an ka taabolo tɛ ɲa wa n'an ka adamadenya yɛrɛ taabolo fana tɛ kelen ye kabi lawale fɔ bi k'o tɛ se ka mago to cogo si la ko maa ka bagabagali t'olu bali baara la maa ka i k'a dɔn kuma wɛrɛw t'olu bali baara la ko k'a fɔ k'i b'olu papa k'olu b'o dabolo la wa ayi ko maa si kan'i yɛrɛ sɛgɛn olu bɛ nin kɛlɛ kɛ fɔ a dan wa k'u b'a kɛ ka se fana Yusu i k'a dɔn k'a fɔ substitut procureur a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ k'a bila tribunal de communicatif a ko nin ko min filɛ nin ye k'a ɲɔɲalen don an ka jamana kɔnɔ wa barika de bɛ ka don a la diɲɛ don o don wa ko jamana maaba ani kodɔnna bɛɛ lajɛlen y'i da don kuma in na ni k'a lase wa k'a ye maaw tɔɔrɔ ka se hakɛ min ma ni wuli ma k'a nɔfɛ suranfiye na dugu jɛ anw bolo yan nɔ o kumana Mali yɛrɛ société ko n'i ye npogotigi misɛnnin ye ko n'u y'a bolo don k'a bɛ bolo don réseaux sociaux fɛ a bɛ ɲɛnabɔ réseaux sociaux fɛ k'u b'a dɔw bolo don ka sɔrɔ u yɛrɛ ma bɔ a kalama n'olu ko k'u bɛ nimisa ka bɔ u bɛ sɔrɔ ka papali daminɛ n'i y'a kɛ tan na nin kɛ na nin fɔ na nin jira ko o fana bɛ se ka to tɔn kɔnɔ ye o tɛ bɔ sori ka tɔn na bilen. Mɔrɔmɛ min f'i ye wa n'u ye cɛ ye u ka sunkuru nɔfɛ la k'u bɛ gɛɲɛ ta i kama u bɛ gɛɲɛ ta de k'u ka sunkuru gosi n'i ye a ko caman kɔ biridilen ye dɔrɔn mun na maa fa jamana in kɔnɔ koyi sikei e ni sani an ka kamalenjalakiw bɛ yan ala olu bɛ muso furu ta ɲini o ganabaw manager Salifu nuni nani bariw ganaba caman de bi ali jama jigin nu ali cɛ ka fili t'a ban a banna i tɛna o dɔ k'i furu wa anu ka patron sɛlɛ ganakuntigi mais ale ka ko in bɛ ka ɲɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni ha arabataba baara bɛ ka taa ɲɛ arabataba baara bɛ ka taa ɲɛ n'a arabataba kɛlɛla dɔrɔn a bɛ su kɛ an bɛ taa delili la a ye kɛlɛ ti bɔ nin na koyi i t'a dɔn nin sigi de bɛ diya ka tɛmɛ sigi bɛɛ kan ala k'a koyi fo maaw b'a damu daw fɛ ni ala ka jɛ a ko bɛ ka taa ɲɛ baara bɛ ka taa ɲɛ dɔɔni o kumana Yusu k'u b'o papali min kɛ ko npogotigi dɔw tɛ se ka bɔ yɔrɔ sɔrɔ wa caman fana bɛ don k'a sabu kɛ sɔrɔ ani ɲɛ jigin ni diɲɛ masiri ko nata ye ani k'a dɔn musaka ko nata ye ko caman fana bɛ don nin jogojugu in na ka da o kan Demba Konte ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ o ka bidon bɔli don Yusu Moro i kɔrɔkɛ ko k'a ka foli f'i ye n'o ye ko Plan Keita ye an k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Moro an ka don sɛbɛn kɔnɔ min ye aujourd'hui douane ale ka recette k'a tɛmɛna k'a dɔn miliyari 45 kan fo ka taa se miliyari 56 ma o kɛra septembre kalo san 2021 Moro k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko yɛlɛngɛra ni miliyari 14 o kɔrɔ ye k'an ka douane u bɛ baara la min ye k'a dɔn maa min bɛ ɲɛmaa la bi o ye Amadu Konate Moro k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye k'a dɔn bisa miliyari 15 ani a kunkanfɛn 17 Moro ko k'a dɔn an ka douane kɔni k'u ye yɛlɛngɛ n'o ye dɛ Moro k'a dɔn u tigɛlen don a kan min ye miliyari 600 ani miliyari 56 ko n'o kɛ k'a dɔn yanni décembre kalo tile 21 san 31 san 2021 Moro k'a dɔn min ye inspecteur min ye k'a dɔn Konate Moro min ye k'a dɔn nin ko min filɛ nin k'a ye ni k'a dɔn ale bɛ a ye foli lase douanier bɛɛ lajɛlen ma min ye k'a dɔn maa kelen tɛ baara ye n'i y'a mɛn ɲɛma kɔma de b'i la Moro k'a dɔn kɔnɔna na sa min ye ala gɛlɛya kɔni bɛ yen maa si se k'o sɔsɔ Covid-19 bɛ ani k'a dɔn an ka jamana yɔrɔ dɔw bɛ yen Moro baara kɔni tɛ ka kɛ olu kɔnɔna na nka bɛnna ta min ye k'a dɔn ɲɛmaa kura min bɛ yen n'o ye Amadu Konate Moro ko a ka wulikajɔ ka bon ani a douanier tɔw min ye k'a daminɛ douanier fitinin fɔ a kumaba Moro k'a dun bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ bɛ k'u sɔn u bɛ baara la wa o tɛgɛ di ɲɔgɔnma ni o sɔn k'o de kɛra k'a dɔn ka sababu ye min ye k'a dɔn miliyari 11 o ka sara ka fara kɔrɔlen kan awɔ a barika ala ye koyi ala k'an kunnaja ala ka sababu ɲuman ya rabbi ma Moro Usman Sek an b'a fɔ douane na kosɛbɛ ba k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Moro ka foli lase k'a dɔn a min madame Bamba Fatikaya guichet unique la ale ye douanier ye Moro ka douanier bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Moro k'a dɔn nin fasiri maa wɛrɛ ka fasiri tɛ Elhaji Abe Asha ni y'ale ka fasiri ye an y'a bɔ aujourd'hui kɔnɔ aujourd'hui kunnafoni o bɛ dansigi an ka bi laseliw la Yusu